Abaliba chanim so denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba anw minnu b'an na i sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na ayiwa nin y'aw ka émission mandi kɛnɛ sigilen plateau des stars ale ye émission min dabɔlen don dɔrɔn aw ka lafiya donc aw fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'aw bɛ émission in lajɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'aw fo dan tɛ foli min na donc bi invité dɔ b'an bolo n tɛ kuma janya n bɛ kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye bonsoir. Bonsoir, ça va? Ça va, ko bɛ cogo di? Ouais, ko kɛ nuna mala tanu. I b'a kan? Tout va bien. Ko in bɛ se ka daminɛ? Ah? N ko in bɛ se ka daminɛ? Direct. D'accord. Voilà, ça an b'a ɲini fɛ k'i présenter. Bon, ne tɔgɔ Luka Gindo. D'accord. Oui, mɔgɔw bɛ n dɔn Luka Prod la. Oui. D'accord. I tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de ye Luka in ye? Ouais, n tɔgɔ yɛrɛ de don. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o la. An bɛ fɛ ka Luka ka niveau d'étude dɔn sisan. Bon, ne danna bac la. Oui. I ma kalan foyi kɛ ka tugu o la? Si, bon, n ye musique kalan caman kɛ mais kalan ta fanfɛ n danna bac la mais musique kalan n ye caman k'o la quoi. Mais I tɛna kalan wɛrɛw kɛ ka fara o Bon, fɛnɛ fo n'a kan? kɛra musique jusqu'à présent n bɛ ka musique kalan kɛ o. D'accord, faamuyali sɔrɔla o ko la. Donc ka dabɔ musique la, Luka bɛ baara wɛrɛ kɛ? Bon, n bɛ baara wɛrɛ kɛ n bɛ mobili feere kɛ n bɛ dugukolo feere kɛ ani business wɛrɛw. D'accord. Mais o n'i ka musique fɛnɛ tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ? Non, o tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ. Ok, faamuyali sɔrɔla o ko la. Sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Luka yɛrɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ rap in kɔnɔna la cogo di? Bon, ne ye n yɛrɛ sɔrɔ rap kɔnɔ cogo min n terikɛ dɔ kɔni bɛ yen a tɔgɔ ko Mɛlɛkɛ. Bon, comme ne bɛ se piano na kabini ne fitinin n bɛ fɔli kɛ quoi église kɔnɔ. D'accord. Donc Mɛlɛkɛ kɔni bɛ to ka na ne bɛ piano fɔ ka d'u ma u bɛ dɔnkili d'a kan donc ni défaut bɛ yɔrɔ min na ne b'o défaut fɔ a ɲɛna yan yɔrɔ ma ɲi yan yɔrɔ ka ɲi. Bon, finalement a ko an tɛ jɛ ka dɔnkili dɔ da ɲɔgɔn fɛ yan ne ko non n ko bon ne ka côté dɔnkilida ye kɛnɛma quoi n ko ne bɛ fɔli kɛ église kɔnɔ an tɛ dɔnkilida kɛnɛma. A ko non ko an ka kulonkɛ dɔrɔn de don k'an ka dɔnkili dɔ la dɔrɔn somɔgɔw tɛ bɔ a kalama fɛn dɔrɔn de don an tɛ ka wari ɲini an tɛ ka foyi kɛ kulonkɛ dɔrɔn de don quoi. Bon a ko m'a kuma fɔ ne ka ca finalement a nana se ne na quoi n sɔnna ka kuma ma an y'o dɔnkili fɔlɔ bɔ o de kɛra Caco produit Muna Tolilen Caco Dimɔgɔba ɲɛgɛlen. Bon a jira balani fɔ yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ. O de kɛra ne ka dɔnkili fɔlɔ ye n ye contrat caman sɔrɔ o de la. Oui. D'accord, donc i yɛrɛ sɔrɔ dɔnkili kɔnɔna la ten. O ye dɔnkili kɔnɔ. Mais dɔnkilidala yɛrɛ tɛ so e y'a da ten tɔ de sinon aw ka mɔgɔ tɛ min tun bɛ dɔnkili da? Si, bon u bɛ dɔnkili da mais u b'a da église kɔnɔ u t'a da kɛnɛma quoi. D'accord. Oui. Voilà, ni Luka bɛna a ka dɔnkiliw da sisan i ka source de motivation yɛrɛ ye jumɛn de ye? Bon comme ne ye beatmaker ye ne b'a genre bɛɛ kɛ n bɛ zikiri kɛ n bɛ reggae kɛ n bɛ digali kɛ n bɛ rap kɛ n bɛ mandeng kɛ donc dɔnkilida tɛ se ka gɛlɛya ne bolo parce que ne b'a a sugu bɛɛ baara quoi. Donc mɔgɔ minnu bɛ n'u fɛ yen i bɛ bɛɛ ka hakilina ta donc pour que ka f'i ɲɛna dɔnkili tɛ se ka gɛlɛya studio tigi ma fo ni studio tigi yɛrɛ banna k'a tɛ dɔnkili kɛ quoi. Bon déjà ne kɔni ye dɔnkilida daminɛ après n tilala ka dabila n ye n ɲɛsin studio baara ma bon après n tilala ka dɔnkilida ta tuguni n bɛ ka fila bɛɛ kɛ quoi. D'accord, faamuyali sɔrɔla o ko la. An bɛ fɛ ka dɔn album dɔw bɛ Luka bolo wa? Si, album bɛ n bolo. Den joli? N ye album fila kɛ album saba kɛra États-Unis album naaninan fɛnɛ kan ka bɔ son o musique bɛɛ bɔra ka ban donc a bɛɛ dilanna ka ban déjà o kan ka bɔ États-Unis ko Mali album ko la wari ɲɛnama tɛ sɔrɔ album feere la quoi. Donc ne ye album fila mun kɛ n y'o de bɔ Mali la donc a tɔ bɛɛ bɔra États-Unis komi n bɛ genre différent kɛ quoi mun ye mun kɛ kɔ kan ne yɛrɛ ka projet ka bɔ kɔ kan ka tɛmɛ Mali kan n ye mun kɛ kɔ kan o de ka ca ka tɛmɛ mun kɛ Mali kɔnɔ donc n'a ma ɲɛ i ka faniw fɛnɛ bɛ Mali kɔnɔ a kɛra cogo cogo i bɛ to ka dɔnkili bɔ k'olu ta d'u ma mun kɔ kana ta tɛ kelen quoi donc a bɛna fɔ a bɛɛ lajɛlen album a bɛna ta album wɔɔrɔ de la sisan n'a bɛna bɔ sɔnni quoi. D'accord, an bɛ se ka album ninnu tɔgɔ dɔn o ni titre joli bɛ album ninnu kɔnɔna la? Bon album filanan o ye an bɛɛ ka dafa o ye chrétien morceau ye o ye 8 morceau ye album filanan o ye nafolo ye o ye dɔnkili 25 album sabanan o ye Mali ka di ye o ye dɔnkili 24 ani faso kan o ye dɔnkili 8 ani fala o ye dɔnkili 12. D'accord, mais Luka y'a yɛrɛ di ka nin album de bɛɛ labɔ et pourtant artiste caman bɛ yen nɔ ou bien rappeur caman yɛrɛ bɛ yen nɔ sisan olu bɛ ka mixtape dɔrɔn de kɛ ko nafa tɛ album na mais Luka bolo nafa b'a la? Awɔ nafa b'a la n y'o de fɔ Mali kɔnɔ yan nafa ka dɔgɔ dɔɔni n'a bɔra concert la
bon tubabu jamana la ni tubabu bɛ baara kɛ olu b'a to i bɛ contrat ni fɛnw sɔrɔ i bɛ concert ni fɛn caman sɔrɔ album ne b'a to i bolo sɔrɔ album ne b'a to i bolo sɔrɔ parce que pour que tubabu ka dɔn k'i ye baarakɛla ye f'i ka album ni fɛnw yir'u la u b'a dɔn k'a fɔ k'i ye baarakɛla ye quoi. D'accord, faamuyali sɔrɔla o ko la. Donc an bɛ tɛmɛ ni an ka question ye hali bi. Luka bɛɛ b'a dɔn aw ka milieu kɔnɔna c'est pas facile. Ou bien sans depuis donna dɔnkilida in kɔnɔna la i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se k'i da don o la ka dɔw ɲɛfɔ an ɲɛna. Bon ne ma gɛlɛyaba sɔrɔ dɔnkilida la parce que ne ka parents ma bila n ka dɔnkilida contour la donc a kɛra cogo o cogo i bɛ gɛlɛya dɔ sɔrɔ a la fɛnkɛ an ka fɛnkɛ ma nɔgɔ quoi an ka me baara mun na n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min artiste yɛrɛ domaine ma nɔgɔ quoi a janfa ni fɛnw ka ca quoi bon bɛɛ bɛ tɛmɛ o yɔrɔ fɛ mais k'a fɔ ko ne ye gɛlɛya dɔ de sɔrɔ musique la mun bɛ kɛ gɛlɛya parce que i b'a sɔrɔ généralement minnu bɛ gɛlɛya sɔrɔ i b'a sɔrɔ parents de tɛ sɔn a ma bon ne parents ko min k'a filɛ kulonkɛ fo don fɔlɔ min na ne ka visa bɔra ne kɛlen ka contrat sɔrɔ Suisse ne ka contrat fɔlɔ o don ne fa yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko tɛ kulonkɛ bilen mais a ma bila ne ka dɔnkilida contour la quoi ne ma gɛlɛya sɔrɔ dɔnkilida la kosɛbɛ n ye gɛlɛya min sɔrɔ a la o ye artiste yɛrɛ kɔnɔna ye i teri ni fɛnw bɛ minnu k'i la n y'olu de sɔrɔ a la mais o bɛ kɛ bɛɛ la quoi. Faamuyali sɔrɔla o ko la mais comme i yɛrɛ bɛ ka dɔnkilida in i bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na et puis i ye extérieur ninnu bɛɛ kɛ a bɛ komi dɔnkiliw ye porte caman dayɛlɛ i ye a ye nafaw las'i ma donc i bɛ se k'i da don o la ka ɲɛfɔli k'an ye olu ko fɛnɛ kan. Bon dɔnkilida ye nafa caman lase ne ma. I n'a fɔ jumɛn ni jumɛn nafaw. Bon a ye ni mɔgɔ dɔw ka ɲɔgɔn ye nɔgɔya mɔgɔba dɔw ka ɲɔgɔn ye nɔgɔya ni dɔnkilida ta ka gɛlɛn i n'olu ka ɲɔgɔn ye. D'accord. O ye kelen ye et puis n ka diɲɛ fɛn bɛɛ yɛrɛ donc bon n bɛ fɛn fɛn sɔrɔ n ye fɛn fɛn sɔrɔ sisan min y'a bɛɛ sɔrɔ dɔnkilida in na même n bɛ ka mobili feere ko minnu fɔ ni i ye artiste mobili feere tɛ gɛlɛya i ma quoi i b'i to mobili kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ i gɛn circulation na ko parce que i bɛ mobili kɔnɔ dɔrɔn a bɛ fɛ k'i ka mobili san donc o bɛɛ ye artiste ya nafa ye donc olu. Voilà, mobili ko in kuma la questionnin dɔ fɛnɛ b'an bolo yen nɔ ko e bɛ k'i falen mobiliw la dɔw ko ko drogue wari de don ko nin wari bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ musique dɔrɔn na komi i yɛrɛ bɛ yan déjà i tɛ ɲɛfɔli kɛ an bɛ min faamuya ou bien. Bon tuma caman mɔgɔw bɛ n lajɔ ka kuma fɔ mɔgɔw u bɛ sɔsɔli yɛrɛ kɛ téléphone na u bɛ n wele parce que u bɛ mobili minnu ye ne bolo a ka gɛlɛn artiste ka a mobili ninnu sɔrɔ artiste la yan kosɛbɛ quoi bon u bɛ ɲinɛ mun kɔ n y'o de fɔ ne ka projet bɛɛ tɛ yan ne ka projet ni ne ka projet dara 100 i b'a sɔrɔ 20 bɛ ka kɛ Mali la 80 bɛɛ b'a kɛ tubabu la donc n m'a bɛɛ sɔrɔ musique la n t'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ la quoi ne yɛrɛ tɛ cigarette min kuma bɛ gulɔ ou bien drogue ma n tɛ cigarette yɛrɛ min donc n t'a dɔn n bɛna don o ko ninnu na cogo min quoi. D'accord. Voilà, émission bɛ ka taga an bɛ question jɔ dɔɔni donc Luka yɛrɛ bɛ se dɔnkilida la Caco produit ma tolilen son camanw bɔra i ni mɔgɔ wɛrɛw ye featuring kɛ sisan nɔ an bɛ fɛ Luka ka a kan fili n'a ka son dɔ ye Sansan n'a tɛ k'i ma baasi. Ok n bɛ fala da i komi ne yɛrɛ ye falatɔ ye ne ka levé bana la mer bana. D'accord. n b'o filisari kɛ. Ayiwa ala ka hinɛ u la. Ami ami ami. Ami. D'accord. Kana bugɔ fantafala de don kana ni bantafala de don kana bugɔ fantafala de don kana ni ne ba de tun bɛ falatɔ nu la don ne ba de tun bɛ jigita nu jigitugu ne ba de y'a woloden nu la don ne ba de tun bɛ dɛsɛban dɔ tɛmɛ ne ba de tun bɛ waliden nu la don ne ba ye baara caman ka denw kama anw ka bɔ kɔngɔ la jamuso dɔ dun bɛ den wolo i to tɔnɔ dun. Voilà, Luka, merci beaucoup. Merci. Son jara. Oui. Voilà. Donc, on va profiter ni fin. On est libre à mon nom coquin. Mon nom est Seigneur, nous t'es nina. Vous êtes client sur un mot commentaire ouillé. Donc, on va ou faux dans tes folies mina. Donc, Luka, mettez maintenant la question y alibi. Ouais. Voilà. Et Luka, on va faire donc comme un rebini artiste chamon, ne recon bini artiste chamon à son lame. Ou à son chamon fait d'amener l'amba mais Luka prod. Oui. Si ça non, on va faire un asuro ini artiste do ye featuring kɛ n'a sɔrɔ i n'u ye featuring kɛ u tɔgɔw n'a tɛ k'i ma baasi ne bɛ se k'olu ɲɛfɔ an ye.
Ni ko ni Mali artiste mi fitini ko ka to fam so ngashi yambi de nga da doni doron fo ok ni Sidiki Jabate yake ok ni Urugi Akuna yake ni Momo Orsala yake ni Talbi yake ni Oxby yake ni Master Sumi yake ni Milmu yake ni Jami yake ni Napesajo yake ni Kibli Deme yake Baba Nyame akachangwa presque Mali donc de la babe ni na be fidrin ke famille sur la okola mais Luka e beatmaker ga fara o funeka et bi donc li fene da ibe donc di sebe et bi yera produit en même temps mo fene be na tuguni et bul clap lu produit lu flabe nye Luka ma sega ko une famille et be a gérer chukodi comment tu arrives quand nous be jongler quoi ouais bon ama gelen abde pa gatani na quoi d'accord ne yeshile no musique doronima ntita botila itenye jigoro la gacha donc il va sur weekend fait artiste ga botila ta gacha allu weekend te we fenge botila bo ba do ne tra studio la ne beta studio la 21h ne be jigi fo 7h du matin donc ne be nda 14h 13h me wuli ne wulu la metanga manager fi ou be metan treke fi metan ski me boroken après ne mbora yi me na studio la ta ni ko ka flat se kata parce que abde patani na ni miri artiste ko ma wa yala nu ga fema o ta jigoro ni fɛnw na i b'a fɔ ko ni temps bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ togo di ka fɔ i bɛ nin bɛɛ dilan donc ne ba bara fila bɛɛ kɛ degun t'a la ni n yɛrɛ ka baara bɛ m'a fɔ client ye parce que ne tubabu ka contrat ko ma nɔgɔ quoi n'olu ka baara bɛ wagati m'a fɔ client ye ni wagati ni n yɛrɛ ka baara kɛ wagati ou bien m'u ka baara kɛ n'u ka baara banna wagati min 2 minutes 4h du matin 5h du matin wagati min n yɛrɛ ka baara kɛ. Mais ce n'est pas trop fatigant. Si nyogotan al mi fle ni fatigué no yon nyogotan flan fatigué no ni ko ne lafiya len doron ntalen ko kan iko mi ngato jamana ta ka cha ni ntara ni me lafiya alo yere la ite lafiya parce que wakat do la be bo vol kono direct bi ta balancer la ubi ta tani hotel yere la utani balancer ke be ta ga balancer ke uti bla hotel la ba fuka 1 heure iki reposer 1 heure donc après 1 heure ou clair tani be fait ou va concert ke ni do dugu jera doron ibi do métro kono bi ta yoro retuni. D'accord. Kuma ɲɛna ka kuma faamuyara fɛnɛ sinon an bɛ fɛ ka dɔn ni wagati yɛrɛ la projet jumɛn bɛ Luka bolo bon projet min n y'a f'i ɲɛna n ka album kan ka bɔ États-Unis n ka album laban o projet bɛ yen ani n kɔni kan ka taa Angleterre 9 mois kɛ yen mais o bɛnna ni coronavirus don wagati donc u ye voyage jɔ a wagati bon hali sisan voyage bɛ ka kɛ mais artiste bɛ taa dɔnkilidaw de la ne concours sɔrɔ u bɛ taa fɛn dɔ de ɲɛ yira na mais an bɛ festival fɛnɛ kɛ États-Unis kɔni b'a la ani Europe dugu caman b'a la mais ni coronavirus bɛ o tɛ se ka kɛ donc u y'a voyage retardé k'a bila 2021 na o projet bɛ yen bon ne kɔni bɔr'o projet la dɔrɔn ne kɔni kan ka festival kɛ Moribabugu 3 jours ka artiste caman wuli a la artiste yɛrɛ kɔni bɛ bɔ kɔkan ka na dɔw kɔni bɛ bɔ Angleterre dɔw kɔni bɛ bɔ France. I yɛrɛ ka festival. awɔ n yɛrɛ ta don. I ye tɔgɔ miiri déjà walima tɔgɔ ma la. non n ko ma tɔgɔ k'a la manager de bɛ ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ mais ne kɔni bɔra yen dɔrɔn ale kɔni bɛna papier ni fɛnw a papier yɛrɛ sɛbɛnni daminɛ mais ne kɔni bɔra Angleterre dɔrɔn anw m'o baara de kɛ fɔlɔ o fɛn kɔni kan ka kɛ Moribabugu la 3 jours oui atelier kɔni b'a la ka mɔgɔw dege beatmaker la donc da kɛcogo ani live fɛnɛ b'a la quoi. Et puis c'est la première fois ni ɲɔgɔn mina kɛ Mali kɔnɔ. Voilà, c'est la première fois ni ɲɔgɔn kɛ. Faamuyali sɔrɔla o ko la. Mais présentement yɛrɛ comme an yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan Mali yɛrɛ kɔnɔna la. Projet jumɛn de b'i bolo yan yɛrɛ ka bɔ extérieur ta ninnu bɔ a la. Bon projet min an kɔni kan ka projet min kɛ quartier bɛɛ la. Mais coronavirus ko de don bon sisan a bɛ se ka kɛ mais i b'a sɔrɔ an ka fɔn bɛɛ bɛ bɔ tubabu la de donc n'i ko tubabu ma san ko i bɛ fɛ ka concert kɛ Mali la u b'a fɔ tuma coronavirus t'a ka dugu la a ka gɛlɛn i ka fɔn sɔrɔ quoi donc an bɛ ka to o wagatinin ka tɛmɛ dɔɔni ni nin wagatinin tɛmɛna an bɛ n'o ko fɛnɛ daminɛ. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o ko la. Question dɔ de bɛ ka nalen mɔgɔw ayiwa généralement musow de b'o ɲininkali kɛ ko k'i ɲininka n'a sɔrɔ i furulen don walima ni furulen tɛ ou bien hali ni furulen tɛ ni kow de bɛ yen i k'i da don a la i ka ɲɛfɔli kɛ an bɛ faamuyali sɔrɔ min na. Oui bon ne fiancélen don. D'accord. awɔ n ye muso fiancé den kelen bɛ n bolo denmuso kelen bɛ n bolo. Mais Luka o kɛcogo ni man ɲɛ dɛ caman jigila bɛna misɛnya dɔɔni. Non o tɛ koba ye o tɛ koba ye voilà donc Mali kunnafoni mɔgɔw kɔni anw pɛrɛnnen don ka
on be kɛnɛ in kan n'ala sɔnna d'accord sisan nɔ Luka question min bɛ ka nalen o ye de juma yɛrɛ ka di ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ bon hadamadenya de ka di ne ni diɲɛ fɛn bɛɛ hadamadenya hali a ka di ni wari ye non wari ni ye wari sɔrɔ ni hadamadenya t'i la i tɛ wari ko jabɔ fana ye tiɲɛ voilà d'accord sans Luka bɛɛ b'a dɔn ka milieu kɔnɔna c'est très genre je sais même pas comment je vais t'expliquer aw ka milieu kɔnɔna man nɔgɔn janfa a man nɔgɔn hali dɔɔni man nɔgɔn dɛ voilà sisan nɔ clash inutile ninnu clash bɛ yen nɔ certes clash bɛ kɛ mais clash nafantan ninnu o ye don o don i b'a mɛn nin rappeur ni rappeur bɛ ɲɔgɔn na ou bien nin rappeur ka petini bɛ ka nin rappeur yɛrɛ dɔgɔya voilà olu ko sugu caman bɛ kɛ et puis dɔw fana ɲɛna ko rap in kɔnɔna ye kolankolonkɛyɔrɔ dɔrɔn de don c'est vrai bɛ don ɲɛ bɛ Luka la mobili ɲuman kɔnɔ fana bɛ don ten a y'a sɔrɔ ten cogo min na ne t'a dɔn baara tɛ yen olu tɛ k'a faamuya quoi sisan an bɛ fɛ ka conseil di conseil min na prise de conscience bɛ se ka sɔrɔ conseil in kɔnɔna la cogo min na bon clash ko la ni ne ka studio lajɛ kosɛbɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ denmisɛnnin studio la mɔgɔ minnu bɛ dɔnkili conscient produit ka caya mun bɛ sanga sɔrɔ Mali kɔnɔ ne ka studio de don a ka gɛlɛn clasheru tɛ na ne fɛ yen parce que ne t'u ka m'u ka baara kɛ dɛ mais ne bɛ baara mun kɛ o conscient de ka caya clash bɛ nafa lase rap ma parce que rap yɛrɛ clash exactement mais an kana don voilà ɲɔgɔn ban ni ɲɔgɔn fanini na kun t'o la u b'a caman kɛ ko n'i y'a kɛ i bɛ se ka concert kɛ ka yɔrɔw fa pour que ka mɔgɔ jama sɔrɔ wari bɛ se ka sɔrɔ musique la ka sɔrɔ n tɛ musique business ka ca i m'a ye i bɛ se ka business caman kɛ musique la comme n'i ye mɔgɔ yɛrɛ jateminɛ u b'a fɔ ko wayi ko ne filɛ nin ye ne bɛ fɛn minnu kɛ i b'a sɔrɔ ne bɛ nin wari bɔ fan jumɛn u b'a fɔ n tɛ concert kɛ Mali la ka caya ne bɛ nin wari bɔ fan jumɛn alors que a bɛ ka sɔrɔ musique de kɔnɔ musique de y'a fɛnw di yan ne tubabu bɛ baara la n bɛ concert min kɛ tubabu la n bɛ se k'a fɔ waso tɛ bon ne bɛ concert min kɛ tubabu la a denmisɛnnin tɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ min m'a kɛ a denmisɛnnin tɛ Mali kɔnɔ mais o sɔrɔla jumɛn fɛ o sɔrɔla musique de fɛ n'a sɔrɔ ne ko n ka clash kɛ n t'o fɛn sɔrɔ quoi parce que tubabu t'an ka kuma mɛn mais u bɛ mɔgɔ bila k'a traduire i ka dɔnkili kɔrɔ f'u ɲɛna quoi i m'a ye et puis ne yɛrɛ bɛ album fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ traduire de ka ci u ma a bɛ sɛbɛn anglais la a bɛ sɛbɛn français la a bɛ sɛbɛn bamanankan na a saba bɛɛ a bɛ bila vinisi kɔnɔ u ka olu tɛ album kɛ quoi u bɛ CD belebeleba in u b'a fɔ o ma platine u bɛ CD kɛ olu la donc u b'o de feere i m'a ye ne ka américain bɔra États-Unis don dɔ la ka na Mali la ne ka projet dɔ la n ka album filanan donc a nana a ye ani fɛnkɛ France 24 mɔgɔw de nana ne fɛ yen u nana interview kɛ ne kun studio la donc u tilalen interview la o y'a sɔrɔ ne ka denmisɛnnin dɔ bɛ yen u ka concert kɔni kan ka kɛ o su donc an kɔni kan ka taa radio jɛgɛfɔ la publicité la ka mɔgɔw wele donc ne ko ko problème t'a la u ka interview banna sisan ko ne bɛ se ka taa radio so la ko ne bɛ taa radio so la qu'est-ce que k'u bɛ se ka ne suit ka taa o ni France 24 mɔgɔw ne ko problème t'a la n ko an ka taa donc an taara Mɔmɔdi Seyi y'a ɲininka ko an ni France 24 mɔgɔw bɛ yan ani ne ka américain ko kun jumɛn y'a to artiste baden bɛ Mali la américain ɲɛsira ni dɔrɔn ma a ko bon ko ale bɛ Mali musique bɛɛ lamɛn ale bɛ denmisɛnninw jateminɛ u bɛ fɛn min kɛ o ye trap de ye bon i mana trap kɛ cogo cogo i tɛ se ka kɛ ka tɛmɛ olu kan américain kan parce que olu ka baara de don mais olu fana dabalen b'an ka fɛn jumɛn na o ye balani ni jɛmɛ ni gɔni ni jɛmɛ de mais i tɛ ne ka fɔli fɛn foyi lamɛn k'i tɛ balani ni jɛmɛ sɔrɔ a kɔnɔ ne bɛ traditionnel yɛrɛ de kɛ quoi i mana ne ka dɔnkili fɛn fɛn lamɛn hali ne ka dɔnkili laban ne ni Worokɛ ye mun kɛ n'i y'a lamɛn i b'a sɔrɔ gɔni b'a kɔrɔ voilà Luka komi o yɛrɛ sɔnni bɛ ka bisi kɛ tile filanin na ko n'i bɛ n bugɔ ka na ne bugɔ mɔgɔw de ɲɛna kosɛbɛ Luka t'i kan fili n'o parti fitinin dɔ ye sisan ou bien o bɛ ɲa ko la dɛ ok ina bɛ kanu de la makari bɛ kanu de la ina bɛ kanu de la makari bɛ kanu de la ne jarabi ne kelen ta n jarabi n kelen ta ne jarabi kanu lamɛn kana na figew lamɛn ok a ka ɲi tan d'accord sinon an kun bɛ yɔrɔnin yɛrɛ kɔ e ma sɔn k'o yɔrɔnin dayɛlɛ d'accord Luka an bɛ tɛmɛ ni kuma ye awɔ an bɛ gede kɔ de e tun bɛ ka kuma dɔw fɔ an ka tɛmɛ n'o ne danna yɔrɔ jumɛn n danna yɔrɔ jumɛn américain nalen voilà donc a ko ne bɛ traditionnel kɛ ko de b'a to a bɛ bila
ne ale bɛ ne ka fɛngɛw ta et puis ale ni contrat signé ko donc ko ni malien denmisɛnninw fɛnɛ bɛ fɛ ka a kɛ ne ta ye k'u ka traditionnel utiliser u ka musique la parce que yɛrɛ ka musique y'a fɔ ko généralement i tɛ i ka son ta ni balani ni cɛmɛ ta la ouais ouais hali ne kan ka vidéo dɔ kɛ bientôt a vidéo kan ka kɛ live la a bɛ kɛ bangɔni na o fɛnɛ tubabu ka projet de Angleterre mɔgɔ ka projet do caméra saba bɛ taa ne ka fɔlikɛlaw an bɛ live yɛrɛ kɛ i n'a fɔ a balanilama yɛrɛ parce que ne bɛ jɛmɛ fɔ n bɛ clavier fɔ n bɛ dɔnkili da donc n ka balani fɔla fɛnɛ bɛ yen ani n ka gɔni fɔla donc n ka saba bɛɛ bɛ jouer ɲɔgɔn fɛ wagati dɔ la n bɛ jɛmɛ fɔ wagati dɔ la n bɛ piano fɔ wagati dɔ la n bɛ karaya fɔ an kan k'o vidéo fɛnɛ kɛ dɔnkili 5 ɲɔgɔn o vidéo fɛnɛ bɛna bila a tɛmɛ quoi d'accord Luka voilà Luka comme émission sera kuncama yɔrɔ ma ka ban voilà i ka kumakan laban ka ɲɛsin i ka faniw i ka famille voilà ok n bɛ Mali kunnafoli TV fo a ye n weleli min kɛ a diyara n ye ala k'a ka teleso bonya ala ka se yɔrɔ min na a yɛrɛ ma sigi ni yɔrɔ min ye ni mɔgɔ min bɛ k'a lamɛn nin wagati in na n ka dugawu bɛ o ye ala k'u hakilina k'u bɛɛ nɔgɔya ka taa sira ɲuman kan ani ala ka n ka faniw mɛn n kɔrɔ ala ka n'u tigɛ n na ani artiste ɲɔgɔnw an ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ an ka don da kelen fɛ an ka kɛlɛ banbaliw dabila faniw bɛ an bilali min kɛ ɲɔgɔn na an bɛɛ kelen de faniw fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ ko artiste bɛɛ kelen an bɛɛ ye maliyɛn de n'i ye fɛn mun kɛ i ye trophée fɛn fɛn sɔrɔ i ye fɛn fɛn sɔrɔ a fɔ maliyɛn de y'a sɔrɔ donc n'an ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn kɔniya nafa t'a la quoi a bɛ n'a fɔ i bɛ k'i yɛrɛ kɔniya parce que ni maliyɛn ka famille na sisan a bɛ n'a fɔ sisan ni e ka famille sama ka taa sisan i bɛ taa sɔrɔ a bɛ taa don ne ka famille kɔnɔ maliyɛn bɛɛ ye kelen quoi voilà i t'a dɔn ko Mali ka dɔgɔn f'i k'a sama de n'i y'a sama dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ i ka mɔgɔ dɔ ye dɔ ka mɔgɔ ye quoi donc an bɛɛ ka don sira kelen fɛ an bɛɛ ka bɔ sira kelen fɛ ne ka kuma laban voilà Luka merci beaucoup oui ayiwa an layɛlibagaw ni ne tun b'an bolo bi ka di aw ma j'espère que aw ni ne an bɛɛ ye an ka tɔmɔtaw sɔrɔ ni émission kɔnɔna la o la an b'a fɔ a ye aw k'an bɛɛ diɲɛ wagati wɛrɛ